Awuzu billahi min sharri shaitanir rajim. Seku Amadu Sidibe Baninko Amadu. Bienvenue Toifatoulé Mali. Mali la Bamakɔ Muntugula Farada sabu ɲuman. Sukonga ni maalifinya tɛnɛ diɲɛ ye sababu ye. Ala ye diɲɛ da dɔnni wa Ala bɛ diɲɛ wuli dɔnni wa maaya yɛrɛ sigilen bɛ sababu de kan. Maa ti kɛ fɛn dɔ ye sabu dɔ kɔ. Maa yɛrɛ tɛ Ala masɔrɔ sabu kɔ. O sababu y'an sama ka se Ala subahana wa taala ma n'o ye Ala kira Muhamadu ye sallallahu alaihi wa salam. An bɛ kalo min na n'o ye asuran kalo ye, o asuran kalo in n'o ye awa an ka sanyɛlɛma ye, n'o ye alisilamɛw ka sanyɛlɛma ye. O sanyɛlɛma in o bɔra jɔn na? An y'o sɔrɔ maa min na, o de ye an kuntigi Muhamadu ye, Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wa salam. N'ale kɛra kirabala katibina wa imamil mursalina salawatu lillahi ilal mabuasuna rahmatan lil alamina. Ale de ye diɲɛ kiraw nabi ɲumanw ka alimami, kira fɔlɔ ni kira laban, ale de kɛra o ye. A bɔra maa minnu na, o de ye kurusiyu ye ni ka bɔ Makal Mukaramati. O Ala kira Muhamadu sa, o tuma ka sanyɛlɛma an filɛ o de la. O ka sanyɛlɛma in de ye nin ye, san 1440 ani kɔ, an b'o de kɔnɔ bi. O tuma na sa, ni maa min y'i dɛ dɔnni kɛrɛfɛ, Ala na fɛn dɔ k'i yɛrɛ ye. Ni maa min y'i nɔrɔ sababu la, Ala fana na fɛn dɔ sabu ye. Seku Amadu don, ne y'a fɔ maa ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye soubassement, o de y'i wolodon ye. Maa bangera don min na, n'o dilanlen tɛ i hakili la k'i bɛ ko o ko de kɛ, a ko tɛ ɲɛ i bolo. Mais wolodon tɛ k'a fɔ nafolo haya don, wolodon tɛ nafolo haya ye. Mais maa wolodon a bɛ se ka kɛ dɔw ka haya ye, bari ni wolodon nagasalen don, a b'i ni fɛn min cɛ, n'i wolodon dilan dɔrɔn, Ala b'i da yɛlɛ ye, i bɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun sɔrɔ. Maa dɔw wolodon dilanbali, n'i bolo donna ko la, a ko bɛ taa s'a ɲayɔrɔ ma tuma min na, i jigi bɛ sin ka kari ten, a bɛ fisigi fasaka, janfaw b'i don a la, i b'o kala ta k'o da i juguw kunna, a bɛ t'i juguw ye dɛ. Maa bangedon b'o kɛ. Maa bangedon dilanbali, a bɛ muso kɛɲɛ furu la. Maa bangedon dilanbali, a bɛ den kɛ nson ye, wa a bɛ kɛ fatɔ, a bɛ kɛ kɛlɛkɛla ye. N'i kumana a fɛ, a t'i daro kuma lamɛn. Wolodon dilanbaliya b'o se maa den ma. Maa den wolodon dilanbaliya b'a kɛ ni den taara sigi kilasi kɔnɔ, a bɛ lamɛnni kɛ ten k'a sɔrɔ a ti kilasi kɔnɔ. N'a bɛ lesɔn ta tuma min na, i b'a sɔrɔ a bɛ gafe dɔn a ɲɛ 40 ma. Nka n'a taara sigi kilasi kɔnɔ ka ban, a bɛ mulukute, a ja bɛ tigɛ ten giri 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 giri, hali a t'a dɔn a bɛ min fɔ bilen. Mɛtiri bɛ min fɔ, o bɛ pan sigilen kan, min bɛ sɛbɛn tableau la, o bɛ tunun a ɲɛ kɔrɔ. O tuma wolodon dilanbaliya bɛ nin bɛɛ lase maa ma. Maa wolodon dilanbaliya, n'i donna jama rɔ, i ja bɛ tigɛ bagaw, hali n'a fɔra a ka kuma, i b'a ye fa sen nungun bɛ cɔri cɔri duguma. Maa wolodon dilanbaliya bɛ nin bɛɛ lajɛlen da adamaden kan. Maa min n'a bangedon ma dilan, i bɛ taa sɔrɔ a bɛ nafolo sɔrɔ k'a bugu. N'a bugura tuma min na, wari in bɛna kɛ i b'a fɔ awa ɲɛɲini don b'ale yɛrɛ tigi rɔ. N'a ma wari in da sa k'a tiɲɛ k'a ban, ale tɛ sigi bilen. Bangedon ɲɛɲinibaliya bɛ maa kɛ i komi sarakalen don. Maa wolodon n'a ma saraka, a ma ɲɛɲini, i t'a yiri dɔn, i t'a foyi dɔn, o de bɛ maa kɛ i komi fatɔ. I ka ko ti laban. I mana i da don kuma o kuma rɔ, o bɛ kɛ balaw de y'i dala. I mana i da don ko o kɔrɔ, o bɛ k'i dala balaw ye. O tuma na, maa wolodon dilanbaliya taamasiyɛn minnu b'a la, ni bɛ k'a fɔ aw ye nin don. Muso wolodon dilanbaliya, i b'a ye damɛlɛkɛ bɛ muso dɔw den bɛɛ minɛ a la. N'a ye den min sɔrɔ dɔrɔn, fitinin bɛ sin ka saki ten. Wolodon dilanbaliya b'o kɛ mɔgɔ la. Maa wolodon dilanbaliya bɛ don fɛn kɔnɔ, hali n'a muso lasirila, n'a lasirila, a b'a kɛ jinɛ sitanaw ye, a bɛ t'i jɔ ka muso suuru, walima dɔw bɛ u bolo kɛ ka muso bugɔ a kɔnɔ na dɔrɔn, o tile 2 a bɛ sin ka koli ye. Muso dɔw bɛ kɔnɔ ta ka gɛrɛsɛgɛ kalo 6, kalo 5, kalo 8. Tuma min na n'a bɛna den bange, den dalen bi kɛ i b'a fɔ a bɛ sunan na, o y'a sɔrɔ a ni ni ma na. Dɔw b'o kɛ kɔnɔɲɛ kelen, 2, 3. Maa bangedon bɛ nin bɛɛ kɛ. Bangedon filɛ, mɛlɛkɛ jinɛ min b'a la, a ka jugu kosɛbɛ. N'a ma dilan, a bɛ se ka sen don i ka fɛn bɛɛ rɔ k'a bɛɛ tiɲɛ. Maa bangedon n'a ma dilan, n'a tigi y'i bolo don nɛgɛ la k'ale ye nɛgɛ wari sɔrɔ ka nɛgɛ san, o nɛgɛ min filɛ, tuma bɛɛ nɛgɛ in bɛ kasara a bolo, wari min bɛ ɲini, a bɛ bugun dɔrɔn, a bɛ don nɛgɛ la. O tuma la sisan, o bɛ nin bɛɛ se maa ma. Fɛn 2 bɛ adamaden la, mɔgɔ kan k'i janto o la kosɛbɛ, minnu ka gɛlɛn, o de ye maa bangedon ani ka sukonkan. Maa min bɛ tulon k'a ka sukonkan la, a tigi ye tulon k'a ka diɲɛ la. Bari diɲɛ bɛ ɲa sira o sira kan, adamadenw farala ɲɔgɔn kan ka jɛ k'o kɛlɛ. Diɲɛ bɛ dilan sira o sira kan Ala fɛ, adamadenw bɛɛ n'a kan k'o kɛlɛ. O tuma na, o ye jumɛn ye? O de ye sukonkan hakika ye. Maa o maa bɛ tulon k'a ka sugo kan, a Bienvenue tigi ye tulon kɛ Toifatulé a yɛrɛ ka Mali. diɲɛ de la. Ala k'an bɛ sababa ma. Seko Amadu Sidibe, n y'a fɔ aw ye n ko kalanden yɛrɛ yɛrɛ, ne m'a sigi jamana si la. Ni n ye kalanden sigi, n b'o fɔ aw ye. Maa minnu bɛ ka yaala k'a fɔ aw ye Seko Amadu bɛ yanfɛ yan, a ka kalandenw bɛ yanfɛ yan, ne ka kalandenw tɛ. N'u y'aw mago sa tuma min, a kana se n ma, bari a y'u minɛ minɛcogo bɛɛ lajɛlen na. N'a y'u minɛ, o de ka ɲi. Ne ma maa sigi ko n ka kalanden, o ti diɲɛ dugu si la. N'o sigira, ne n'o fɔ vocal la, k'o fɔ tele la, bɛɛ n'a ye. O kɔfɛ, an bɛ dugawu kɛ diɲɛ kɔnɔ maa minnu bɛ ka sababu ɲɛɲini, n'u donna an kan, Ala k'a bɛɛ lajɛlen mako ɲa. Maa min tulo mana don i na, Ala k'i mako ɲa. Maa min ye Seko Amadu kanu, Ala kan'i dɛsɛ. Maa min ye Seko Amadu kanu a ɲɛna, a kɔfɛ, Ala kan'o tigi dɛsɛ. Ala k'i tiɲɛ kɛ sɔrɔ ye, Ala k'i tiɲɛ kɛ alijinɛ ye, Ala k'i tiɲɛ kɛ diɲɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye. Seko Amadu ye o dugawu kɛ a kanubaw ye. Minnu yɛrɛ ye jugu ye, n'o ye jugumanw ye, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala kan'u fa f'u ka kɛ Ala fɛ. Bari n'i ye maa o maa bannen ye Seko Amadu la, a kɛrɛnkɛrɛn, a tigi tɛ Ala fɛ fiyewu. Maa minnu tɛ Ala fɛ, o de bɛ ban Ala maw la. N'o tɛ, an ma juguman kɛ, an ma juguman fɔ maa ma. Fɛn minnu jirala an na Ala fɛ, n'an bɛ minnu na, an bɛ k'o kɛ ka maaw nafa. O tuma na, n'an banna in bɛɛ la, n bɛna sugonkan fɔ k'a saraka bɛɛ fɔ. Ni maa min nafa ye sugo ye, ni Ala sɔnna, i na saraka bɔ i yɛrɛ kɔrɔ, fɔ n'i ma min dɔn sa. Seko Amadu bɛ n'o di diɲɛ ma kɔnɔrɔn jɛlenya ye, min n'o di maaw ma fu falaki yanni an ka saya cɛ. Bari maa nana diɲɛ na k'i ka waati de kɛ. Tuma min don ni ne ko min nin bɛ feere, a ti ɲa. O tuma na, n b'a di maaw ma Ala ni kira kama. An bɛ kalo min na, asuran kalo tile fɔlɔ de ye bi ye. Asuran kalo tile fɔlɔ, san 2021, asuran kalo tile fɔlɔ, o de ye nin ye. Muharamu kalo, o tile fɔlɔ ye nin ye. O tuma na, anw b'o de rɔ bi Mali la, Bamakɔ, Muntugula farada sabu ɲuman, k'an baro, k'an yira an sigiɲɔgɔnw na an'an balimaw la. Anw ye maa ye, maa minnu bɛ ka maaw mago de dilan diɲɛ kɔnɔ. Ni ɲinini kun b'a la, ɲɔ ma Seko Amadu ye miliyari sɔrɔ sa, nka o tɛ ko in ye. N'i ye ɲuman kɛ maa ye, Ala b'i sara a la. A ko n'i ye ɲuman kelen kɛ, Ala bɛ ɲuman 12 de kɛ k'a sara. O kuma in kama sa, o de kama ne kan ka n ta kɛ ɲumankɛ ye. O de la, sugonkan min filɛ ni kariti bi ta la, n bɛna o de bɔ a la koyi. Mawuludu bɛ ka tɛru ka na, an bɛna sugo yɛrɛ de di maaw ma fu falaki Ala yɛrɛ kama, kariti ko ka bɔ a la pewu. Bari ne b'a dɔn maa bɛ fɛn sɔrɔ n'i m'a ɲini. Maaw ka hakilina dilanlenw de don. O tuma na, ne de y'a fɔ, ne ye Ala maa ye. Feereli ko in kow kɔnɔ, ne ka taabolo tɛ y'a mɛn k'a ɲini k'a di Ala ma. Ne ye kasɛti fɔlɔ o fɔlɔ dilan ka na, i b'a lajɛ, a dɔw ka ca san 10, san 15 ye bi. N ma awa sugonkan feere maa ma, n ma kariti ko kuma fɔ a la. Nin ye waati kow de ye. Ni min natigɛra Ala ka jɔn ma, maa maa dɛmɛbaaw fɛ, i b'i sigi, i b'u lajɛ. Nka ne ka taabolo tɛ feereli ye. N bɛna jira fu falaki. Maa o maa ye n wele sugo la, ni awa asura sera, k'asura tɛmɛna, maa o maa bi Seko Amadu wele sugo la, n'i ye n wele ni ladamu ni bonya ye vocal kan, n b'i ka sugo fɔ k'a d'i ma Ala kama. I se m'a kɛ bonya min ye, i n'o kɛ. Ni se yɛrɛ ma k'i ɲɛ, i na dugawu kɛ ɲɛ. N bɛna ko in ne k'o cogo la. Jama bonyana, maaw bulokelen don, sugo bɛ maaw bolo k'a fɔ se tɛ dɔw ye k'a kariti ta. Wa ne n'a d'a ma Ala kama fu falaki. O tuma na sa, diɲɛ ye kanu de ye. A ye n kanu Ala kama, n'a d'a ma Ala kama fana. Nka ni bonya ni karama ka na Seko Amadu ma, n'i y'i ka sugo lakali bonya ni karama kɔnɔ, o tuma na, n b'i ka sugo f'i ye, k'a yiri f'i ye, k'a saraka f'i ye, i n'a bɔ i yɛrɛ kɔrɔ ye. O bɛɛ tɛmɛnen kɔ, ji ka ca. N yɛrɛ bɛna sugokan dɔw dilan ni ka sarakaw caman fɔ a kɔrɔ, a ka se k'a sɔrɔ aw yɛrɛ kɔrɔ k'a mago dilan n'a ye. Maa kelen tɛ bɛrɛ diɲɛ kɔnɔ. Sani dɔɔni, an kelen kelen min filɛ, i ye jugu ye o, i ye ɲin ye o, bɛɛ lajɛlen bɛ saya dakun kan. An na sa ka diɲɛ to a kɔ yan. N'a ye maa min ya, i ka ɲuman kɛ. N'a m'i diya, i k'i ɲɛsin juguman ma. Seko Amadu Sidibe, Baninko Amadu. O tuma, n y'a fɔ aw ye, san o san, kabi Kati péage kɛrɛfɛ cɔ ye, an tun bɛ sugonka ani awa malifiya tɛnɛ, an d'a di maaw ma. Ɔ nka wolodon, an tun b'o misi 7 da ni k'o fa. O misi 7 min bɛ fa, ne b'o de kɛ k'o di diɲɛ ma ka maaw ka wolodon nasi bɔ. O tuma, baara de kɔmanselen filɛ. An bɛ asura tile fɔlɔ de la bi. Seko Amadu wulila, n ye sigiɲɔgɔnw wele ka misi ninnu di u k'u fa. An ye semaine kelen, an b'a la ka na misi ninnu ka se fa ka fa. Ne tɛ se ka misi 7 in sɔrɔ don kelen k'a fa, o se tɛ Seko Amadu ye. O tuma na don, an bɛ ka kelen kelen kɛ. An ye kelen kelen kɛ jumɛn k'a la? Juma mana se, n b'a ɲini Ala fɛ, an bɛ to k'a kɛ. O tuma na, wolodon ta in mana dafa, don kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka wolodon, o nasi b'a la. O tuma, walasa mɔgɔw k'a sɔrɔ u yɛrɛ kɔrɔ, misi faga in bɛ bɔ a la. Wolodon nasi, ni maa min b'a fɛ k'o ta, asurankalo jɔlen filɛ nin ye, dasi 20,000, aya 20,000 pe, misi faga o na bɔ e kɔkɔrɔ, 20,000 pe, i b'o de ɲini i den ka ko la, 20,000 pe, i b'o de ɲini i wolodon nasi, a haya, a yiri. N'o cayara maa min ma, n'i ye Seko Amadu yɛrɛ ka maa ye, n t'a f'i ye wa, maliden bɛɛ ye ne ka maa ye, n b'a d'i ma fufalaki, o bɛ mun tiɲɛ ne ye? O tɛ fɛn tiɲɛ ne ye. Ne balola k'a sɔrɔ dɔnni kun de ye, ni dɔnni nana ne kan ka balo fana. O tuma na k'o kɛ maaw ye, asura yɛrɛ don, n'o ye asura tilefɛla ye, a waajuliba bɛna kɛ Seko Amadu fɛ. Maa o maa bɛ yen ko wolodon de ko bɛ a ye, k'a ma se k'a ka misi sɔrɔ k'a faga wolodon ta in na, o tuma na sisan o bɛna d'i ma 21,000 pewu, o bɛ d'i ma o la, i ka dugawu kɛ Seko Amadu ye. Wa nin y'a bɔlen ye, n'o kɛra sisan, o wolodon nasi min filɛ, o de bɛna to sen na wururu fo ka taa se mawuludu kalo sali ma. Ni mawuludu kalo banna, an bɛ to o cogo la fo ka taa se arajabu ma san wɛrɛ. Arajabu kalo mana ban kaban, o y'o wolodon nasiko bannen ye, o tɛ sɔrɔ k'o feere bilen fo n'i y'i ka misi faga. O misi fagali ani misi fagabali wolodon nasi in na, a bɛɛ dama ka kan. I kana misi fa wolodon nasi in da, wali misi fa i k'a ta, a bɛɛ ka kan. Min bɛna kɛ bi, misi minnu bɛna fɛn nin ye Seko Amadu fɛ, o bɛɛ tɛ kelen ye wa? A bɛɛ ye kelen ye. O tuma na k'a yira aw la, adamaden bɛɛ ka kan k'i janto in na. Nin ye asura dugu jɛlen ye, a waajuli bɛna kɛ Seko Amadu fɛ, mɛ a bɛ kɛ tile fɛ, a ti kɛ su fɛ. Mundugula farada sabu ɲuman, a waajuli bɛ kɛ tile fɛ, nka a ti kɛ su fɛ. A waajuli bɛna daminɛ an fɛ a don, k'a daminɛ depuis sɔgɔma, an b'an ka kuranɛ kalanw ni fɛnw kɛ yan. O tuma seli fana mana se, an bɛ sɔrɔ ka waajuli da ka fɔ lansara lansara, an b'a bila. O tuma ni maa min da ye min ye sababu ko ye, an na sababu di maaw ma. N m'a fɔ maa ye nin hakɛ ɲini ka na, bonya min se mana k'i ye, i bɛ da o dɔrɔn ma. N'o yɛrɛ t'i bolo, n'a minɛ i ka dugawu kɛ Seko Amadu ye kɛ. An n'a di maaw ma fufalaki, mundugula farada sabu ɲuman. Faantanya bɛ maaw la, dɛsɛ b'u la, denko hami b'u la, o tuma na baarako dɛsɛ b'u la, ka sababu dɔ minɛ k'i jigi da Ala kan, a o ma ka kɛ baasi ye. N'o kɛra baasi ye maa min ma, yarabi, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka dɔ bɔ o si la yanni san wɛrɛ cɛ. Bari maaw ka jugu, jugumanw b'a la minnu ka jugu kosɛbɛ, u ka kumaw bi s'an ma, mɛ anw yɛrɛ t'u ka kumaw ye dɛ. Mɛ mɔgɔw ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ, minnu yɛrɛ tɛ diɲɛ ka lafiya fɛ, Ala ni juguya yɛrɛ bolo. O tuma na Ala ye daliju minnu ɲaamɔ, o ye nin ye. N b'o di jinɛ kunkolodimi gɛlɛn n'a bi maa min na k'a ti suma, haya in da hawuzu bi kalamatullahi tamata tamidu mishar ma kalaka, hawuzu bi kalamatullahi tamata tamidu mishar ma kalaka, i b'a tu ji la, k'a tu ji la siɲɛ 7, n'i ma s'o la siɲɛ 5, n'i ma s'o la siɲɛ 3, i b'o tu ji la, i b'i ko n'a ye ka dɔ min. N'o kɛra kaban, o kunkolodimi gɛlɛn o y'o bannen ye. Ni surɔfɛnw n'o banna, n'i y'a sɔrɔ i ka den min sira pewu, den ko n'a ye, i n'o jɔyɔrɔ ye. O tuma na ni bana gɛlɛn b'i la, ko bana in y'i dɛkun, bana in fura ti ka sɔrɔ, i bɛ taa seretoro, i b'o bulu kari, o kuru 7. N'i y'o kuru 7 kari, i bɛ na n'a ye. Yanni i k'a kari fɔlɔ, n'a bɛ kungo kɔnɔw fɛ, o de ko don, ni sugu la don, i b'a san kuru 7. I bɛna kuru kelen da suratu ikilasi, u b'a fɔ o de ma ko kuluhuwalaw, i b'o de kala kuru kelen na k'o ban, k'o bila daga kɔnɔ, k'a kuru kelen wɛrɛ ta ka kuluwalaw kala o la k'o bila daga kɔnɔ, fo k'a kuru 7 dafa. N'o kɛra, i bɛ daga in gɛrɛ i la k'i daji tu a la Ala ka bonya kɔnɔ, ka kulu alaw siɲɛ 7 kala a la k'i daji tutu a la, i bɛ ji k'a la, i b'a sigi tasuma kan k'a tobi k'a mɔ. Fariganbaatɔ gɛlɛman ye, a b'a ko n'a ye, a k'a ji min. Ni Ala sɔnna, an na Seko Amadu barika da a ka so k'a sɔrɔ a ma se ne mɔ yan. A mana kɛ farigan o farigan ye, e k'o k'a la k'a lajɛ. O kɔfɛ, kɔnɔrɔbana a fan o fan n'o b'i la, k'a y'i dɛkun i sigiyɔrɔ la, kana dɔ wɛrɛ kɛ dɛ. Taga yiri dɔ bɛ, i k'a f'u ye ko sama nɛrɛ ye yiri jumɛn ye. N'u y'o f'i ye, i b'a fɔ a y'a gili dɔ feere mɔ. N'o feereli mɔ, t'o da ka don, i k'o ji min sɔgɔma ni tile wula fɛ, i k'i fa o ji rɔ tewu, i k'i ko n'a ye. N'i ye waatinin kɛ rɔ, i n'a dɔn k'a fɔ Ala ma ko kelen da, i na Seko Amadu barika da i ka so. O bɛɛ kɔfɛ, denko dɛsɛ bɛ muso min na, ko a ti ka den sɔrɔ, Seko Amadu min ka fu di diɲɛ mɔ ka nafa d'u ma, u k'u nafa n'a ye. Sana fara N'i kɛra burusi kɔnɔ, fara kɔrɔ ni tilebi gan ani kɔgɔdugu ni bani, i b'o gan k'u fara ɲɔgɔn kan, i b'a forongi. N'i y'a forongi, i bɛ kulusi in don a la. Tu bisimila ye. Surukuba taara denw kalifa duga n'a denw na. Dugadenw ko k'anw na fa bi, duga ko k'anw tɛ fa bi, ko kalifa ka gɛlɛn. Ne ko Ala, ne ko a kira, tu tu, i b'o to a la, hakɛ t'a la. N'i y'o kɛ, i b'a forongi k'a da tile la. A b'i kɛ alamisa. N'a ma sɔrɔ k'a yiri b'aw fɛ, taa sana fara san sugu la, i k'a kɛ nin cogo rɔ. A furamugu in bɔlen, n'i y'a mugu bɔ sisan k'a tɛntɛn, i bɛ to k'a kɛ naji la k'a min. Ni den ko b'i ye, n'a ye fɔɔnɔ in nege gan i la ka ban, Ala sɔnna, i y'o den sɔrɔ ka ban. O tuma n'i y'o min sɔgɔma ni wula, Ala sɔnna a ma, e ta ye den ye. Musow kan k'u janto nin yɔrɔ in na kosɛbɛ. O kɔfɛ, ni mɔgɔ min galakadimi b'i la, a bɛ fɔ o de ma ko karanjala, n'o b'i la, i bɛ taa lemurukumuni, i b'o bulu tigɛ, a bulu kuru kelen, ka n'a tobi. N'i y'a tobi k'a mɔ, o tuma na kabini bulu in tigɛ yɔrɔ la, muru dɔ de bɛ yen, kulusi in bɛ t'o la. Tu bisimilayi, karanko karan karanjala, jakuma sirabala ɲɛlɛ, jigi bɔrɔ, i to yɔrɔ taro, i to yɔrɔ taro. Ne ko Ala, ne ko a kira, o bɛ tu muru in na siɲɛ saba ni cɛ don, ni muso don siɲɛ naani. N'u ye lemuru in tigɛ n'a ye, lemuru bulu in, ka n'a tobi, o ji a ka to ka finikolon don rɔ k'a kɛrɛ galaka digi n'a, a k'i ko n'a ye ka dɔ min, o ye karanjala bannen ye o tigi la. Ni maa min n'a ka ɲindimi ka jugu kosɛbɛ, k'a bɛ funu fo ka don ɲindiriw la, papaye gili, i bɛ to k'o tobi k'o mɔ. N'i y'a tobi k'a mɔ tuma min na, i b'a da wusu n'a ye k'a ji k'i da, k'i da kutukutu. A ka ca rɔ Ala fɛ, Ala na barika don o la. Ni juguya ka bon maa min dala sigiɲɔgɔnya la, i ni mɔgɔ dɔ ka du bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, juguya ka bon, a t'a fɛ k'i to yen, i bɛ papaye sun turu a ka duw ni ɲɔgɔn cɛ. N'o kɛra, n'u ye fɛn o fɛn kɛ, kumakan jugu ani janfa ani dɛbɛli juguw la, n'u y'a bon, a papaye b'a bɛɛ kunbɛn, kelen tɛ jigin i ka du kɔnɔ bilen. O y'o bannen ye. O tuma na, a bɛ fɔ fɛn min ma ko pasani, a bɛ denw minɛ. Pasani bɛ denw minɛ, den awa da ti bɔ sin la, a bɛ pasa fo ka awa kamangoloninw kɔ kɛrɛtɛtɛtɛ, a dun ti fa waati bonya. Yiri kɔnɔ fɛn dɔ bɛ falen yiri la ko tori sigila, i b'o kari, i b'o ɲini, a bɛ falen yiri wɔnfɔw la, i bɛ t'o tobi k'o mɔ ka den ko n'a ye. N'a y'o ji min, baara banna pewu. O tuma Seko Amadu ye nin di aw ma Asura ɲɛkɔrɔla in na. N y'a fɔ a ye n ko jagokɛ fura a camanba de bɛ yen, n y'o de fɔ aw ye. Lilafi kurɔsi ta, n bɛna n kɔnɔrɔnjɛya k'o di a ma. N y'a fɔ aw ye rusi yɛrɛ lilafi kurɔsi lafi hemo rihilata asita wa sayfal ya bidu rabba haza albayt lazi at'amahu min ju'in wa aminahu min gawfi. Cɔ nin de ye warabilen ni gwaɲigi ka haya ye. N'a ye nin kɛ foro lɔ bɛlɛda la, a bi tɛmɛ ka n'i ka ɲɔ bɛɛ kari wali ka kaba bɛɛ yɛlɛma, ale ti bɔ a kalama. Nin de ye sugujɛ fura ye kɔmarisan bolo. N'i ye nin baara kɛ gɔndɛgɛ la, baara kɛ gɔndɛgɛ la ka awa a tu, ee o y'a kɛlen ye ko wɛrɛ ye. Nka o t'a ye koyi. Gwaɲigi golo, warabilen golo, awa o kɔfɛ ani minɛ ani waraba ani waranikala ani miniɲan ani dangala, i b'o golo bɛɛ dɔɔni dɔɔni fara ɲɔgɔn kan. I m'o fara ɲɔgɔn kan, jafakolo ani filenkolonkɔrɔ, i b'o fara a kan ka natɔ ye naka sɛbɛ a siɲɛ naani k'o nasi k'a la k'a foronki k'a ja ni ɲɔgɔn ye. I bɛ to k'a kɛ tasuma la k'i wusu. Min m'a bɔ o la, i yɛrɛ na o ye. O tuma na Seko Amadu ye nin di aw ma Asura don tile fɛ. An bɛna waajuliba kɛ k'a jira aw la wolodon olu saraka de bɔlen ye nin ye, o saraka de bɔtɔ ye nin ye sa. Maa min mago bɛ wolodon nasi la, 20,000, hali i kana misi fa bele, o y'o ɲalen ye yanni arajabu cɛ sa. An b'o cogo la kataw. Aw sago, Ala sago. Seko Amadu Baninko Amadu Sukonkan ni malifinya tɛnɛ. Ala k'an jan juguw ye, Ala k'an gojan juguw ye, Ala k'an kanu dan juguw la, fɔbaa jugu, ɲin jugu, yebaa jugu, Ala k'an kanu don u la. Maa minnu ye Seko Amadu kanu, aw ye dɔnni kanu ka kɔn ne wololi ɲɛ, ka kɔn bangeli ɲɛ. Aw ye Seko Amadu kanu, aw ye dɔnni kanu ka kɔn bangeli ɲɛ. Aw ye Ala kira kanu. Ni maa min ye dɔnni kanu, i ye kira Muhamadu kanu. Ni maa min ye dɔnni kanu, i ye Solomana kanu. Ni maa min ye dɔnni kanu, i ye Nabila Dirisa kanu. Ni maa min ye dɔnni kanu, i ye Maka ni Madinɛ kanu, i ye bonya kanu, i ye Ala kanu, i ye Jiburila kanu, i ye masaya kanu. Ni maa min banna dɔnni la dun, a tigi banna Ala kira rɔ. Ni maa min banna dɔnni la, a tigi tɛ Ala fɛ, a tɛ Jiburila fɛ, a tɛ alijinɛ fɛ. A tigi ka surun fɛn jumɛn na? O tuma na o kɔni ye karibu min minal nara, a tigi ka surun janɛmɛ la ka tɛmɛ alijinɛ kan, siga foyi t'o la. Bari ala k'o la adiuni asitijib lakum, a ye n wele a makow la, a kunko, a kɔnɔganko, nafoloko, hɛnɛ, bonya, banafura, a ye n wele o la. Ni maa min banna ka ne ala wele, sayadkhulu jahannama dakhirina, u bɛna don janɛmɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ se foyi t'u ye. O tuma kuma in jɛ tigiyara o yɔrɔ in na. Ala ka ne ni aw sɔn, ala ka banaw ban. Asalamu aleykum warahmatula, ajuruka ala la. Seko Amadu Sidibe, Baninko Amadu m'a fo. Tibitɔbu jama, a ka kibaruyaw fɔra ɲɛna, ani sɛgɛ, ani sɛgɛ, ani sɛgɛ. A fɔra ɲɛna Seko Amadu kanubaw ko a ka ca, malidenw, kolowarikaw, ivariyɛnw, awa ha ka ja ivariyɛnw yɛrɛ, faransikaw, itali, ɛsipaɲi, diɲɛ jamana bɛɛ la ko Seko Amadu kanubaa ka ca rɔ kosɛbɛ. O de fɔra ɲɛna tan. O dɔ y'a baro bɔ ɲɛna k'i kanu bɛ o jamana ninnu na kosɛbɛ. Aa, ala ka barika dɔw la. Ani sɛnɛgalikaw, an bɛ jamana min na, an t'a dɔn. Ala ka barika d'aw la. Ne kɔni dara de n ka se ka diɲɛ mako ɲa. Maaw de bɛ se ka na yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ ye, nka o tɛ n ka laɲini ye. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ, ala ka tiɲɛ fura bɔ. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ, ala ka tiɲɛ fura bɔ. Asalamu aleykum warahmatula, ajuruka ala la. Awuzu billahi min sharri shaitani rajim. Seko Amadu Sidibe, Baninko Amadu.